be ni kunnafoni telemando walma min dale do wajabate afora min nye sebenikelawo ani dabaji karamogo u ka wuli ka jɔ an ka o tɔ lase wasa jamana de bɛɛ lajɛlen bi faamuyali kɛ ni kɛra Mali kɔnɔ e mana kɛ Mali kɔ kan kunnafoni in kan ka bɛɛ lajɛlen na wajabate sabula i ka dɔn an kelen bɛ k'an wada an kelen bɛ ka wuli ka jɔ kɛ ka cɛsiri kɛ sɛbɛnnikɛlaw olu de ka magwa do olu de ka wuli ka jɔ do wajabate k'u ka baara dafa sɛbɛnfura minnu bɛ sɛbɛn tubabukan na b'o bama yɛlɛma bamankan na jamana den bɛɛ lajɛlen ka faamuyali kɛ k'a daminɛ Kayi ka taa gosi fo Mali kun n'a kun wajabate maa ma bi furanjɛ la bɛɛ lajɛlen bi jamukan in sɔrɔ k'a lamɛn i ka lamɛncogo la radio so wɛrɛ bɛ yen o télévision so o min ɲɛ kanali o ka taa se réseaux sociaux kana ye wajabate a bɛ sɔrɔ nin bɛɛ lajɛlen na i k'a dɔn nka baara in n'an ma ɲɛ ko an b'a labɛn sɔgɔmada in na sisan fo an maa saba ka jɛ sɔgɔmada in na min ye Gibson control ale de b'an bolo kɔrɔ n'ale ye yamaruya di wajabate k'a dɔn sɛbɛnkɔrɔw an b'u ti ɲɔgɔn na sisan karamɔgɔ daba dun kɛra n bala cogo bɛ di wajabate suya a ju ye kilisi ye wajabate n bɛ n bolo bugɔ ka don ni ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le scorpion bunde ni ngɔmɛ wajabate k'a dɔn bolo bi yanga k'a ti da kan Mali armée kɛn bɛ bunde ni ye wajabate n'a y'i kin a bɛ taa bɔ f'i sɛmɛn na ni Ala ma jɛngɛ i bɛ to a la terroriste maa 100 ani maa 25 wajabate k'a dɔn furanjɛ in na armée ye olu de daji k'u dafara k'u kunkolo ci wajabate n'i y'a ta k'a lajɛ kabini marché kalo kana bila bila Mali armée a bɛ wuli ka jɔ ani ayiwa dɔdɔle Mali la wajabate sabula u tɛ wuli bilen u kunfɛ ɲininkali ni sɛgɛsɛgɛli ni jateminɛ k'a dɔn bil hak nin bɛ nin yɔrɔ in na nin de tɛmɛna nin yɔrɔ in na wajabate nin bɛ nin kɔnɔ n'u y'u tɛgɛ da o kunnafoni ka kuma min wajabate k'a dɔn kunfɛ baara tɛ sɛbɛnnikɛla ko fɛn bɛɛ lajɛlen b'u bolo terroriste bɛ munumunu salo kɛ kungokolo kɔnɔ cogo min u bɛ taa yɔrɔ min u ka dabali barika bonyana kosɛbɛ wajabate furanjɛ in na min ye Mali armée ye min ye terroriste u jaba la wajabate i k'a dɔn k'a dasi k'a mɔɲɔmɔɲɔ ka laban u kelen bɛ ka fɛn minnu daraki dugulamɔɔw la k'a bɛɛ lajɛlen minnu la min ye maaɲɔ ye o bɔrɛ caman de ye ani bagan misɛnnin ni bagan kunba caman de ye état major wajabate u ka kunnafoni dila min bɛ yen o ye kunnafoni lase a y'a jira k'a fɔ jɔngo la n'a fɔra ko armée baara ka yɛlɛsanna nkalon tɛ wajabate dabali ni fɛɛrɛ kura minnu b'u bolo o de kɔni kɛra sababu ye i k'a dɔn bamaji u bɛ ɲini ka ban dugukolo sanfɛ sabula jamana bolofara o bolofara bɛ yen wajabate k'a dɔn tɛmɛtigɛ dugu la k'a ka dɔgɔ nin dugu in ka jan armée tɛ pan kunna bamaji kɔni sɔmi mana k'a la hali ni cɛ fila don wajabate u bɛ sɛgɛrɛ de ka t'u taden tiɲɛ kɔnɔ a ko min ye armée min farala u ka ko kan o de ka kunnafoni yɛrɛ ɲini bil hak min ye wulibali ye n'o sɔrɔla ka ban Suleman ni Danbɛlɛ colonel do o de ye kunnafonitigi ye Dirpa wajabate k'a dɔn a ye kunnafoni de a ko wuli ka jɔ senfɛ min ye dasili ye min ye pankuru ye o siɲɛ 6 wajabate k'a dɔn u ye munumunu salo kɛ ka dasili kɛ min ye Korondoli o bɛ Sofara mara la Balagina Jalo Songo Bojo Mondoli ninnu bɛɛ lajɛlen bi Bajangara i k'a dɔn kulu sanfɛla la o jamana kan Bulukesu o bɛ Seware min ye Ongoro o bɛ Bankasi mara la u ye wuli ka jɔ bolo da siɲɛ 14 sɛgɛsɛgɛli ni jateminɛ wajabate ni ka laban k'u dasi sɛbɛnnikɛla ko o kɛra yɔrɔ min o de ye Korondoli o ye Sofara ye Balagina Jalo Songo Bojo Mondoli Bulukesi Onkoro Sogolo min ye Endelman Tesalit Douanzan Boni ani Gosi wajabate k'a dɔn siɲɛ 14 u tɛmɛna nin yɔrɔ in kelen-kelen na bɛɛ lajɛlen na wajabate i k'a dɔn a bɛɛ lajɛlen ni kɛnɛ karabali ye Bamanja wale i k'a dɔn u tɛmɛn'o fana na wajabate n'i y'a ta k'a lajɛ min ye sanfɛla ye avion kɔni o kɔni bɛ sɛbɛn kɔrɔsɔn u ko minnu ma avion de chasse d'hélicoptère drone wajabate minnu bɛ jateminɛ ni sɛgɛsɛgɛli kɛ su dibifin na wajabate k'a lajɛ k'i suma ni k'i pɔtɔ ka bɔ ɲɔgɔn na ka sɔrɔ hali u ma jigin a ko n'i y'a ta k'a lajɛ wajabate i k'a dɔn a bɛ n'a fɔ dɔgɔtɔrɔ bɛ hadamaden kɔnɔ fara o bi fara cogo min na dɛ u b'i bon de
Bwajabate ikado iyorashiti je sebenekala ko akudama ko ma ujabalo gutudo wo minu ngono na ko minu ngono bwakaro kalama Bwajabate ikado odo yoro woro uyo fana dashi ka mugu ka ke bugurinje ako okeraro mina ode endelman tesit ani bajangara ani nyono o favela na minye ma bi woro ni woro wolovlanye bamanji la tega daru luka so mingera ma bi sabani flala uyu deme bae Bwajabate kado tega daru lu fana ka ku nyininga on ku wangoro boni ani dwaza dirpa aka kuna funi dila ako dama kuma bamanji ye kusukusu ke walma minu vara ka marfatu bulu uko mima aka 47 o muga PKM o fla Bwajabate ikado ko mima larki o kele minye abodozo marfai ana charger dafali o kele Bwajabate minye mugu ni kese dangoni dola mugu jugu minu bodo dugu joro o ka wuli danto fanana Bwajabate kado o sebe muto muga ani duru o ye table ola minye pikopu duru ye Bwajabate kado o ye table ola minye u ka marama fa chejugu ye Bwajabate kado o fla o ye table fanana ko jenu bulu sebenekala ko dirpa ka kuna foni na minye dugula mawye olu hakili sigilen be bi kosobe sabula u ya do ka fo jongwala mabu kofe Bwajabate o kara sababu ye u ka hakili sigi ani basigi konnana u ka senefon ngallakana minye nyono ye Bwajabate kado temene ngofe dogofri min katabla fo farabugu o ika don pombilibili ba do baraka glaye o bara kunjora sabula barakela o tasuma kun wulle dolula ambi doni mina ko be olu baraka temenu ka bara e Bwajabate o hakili sigile minye awa boroi sangilo manyo o boro muga o boshurula Bwajabate ka do temengera katanya fe minye jakuni o betena ngum marala Bwajabate ka do mishikeme o yo boshula minye kapioe no be se ware marala o temene ngofe camion minun bi takasage ke dugu ni nyanje camion kemeni biduru olutaru magola gawuni labazanga kata gawo kata kasage ke Bwajabate ali fiyama ali kalamu washi sebene kala ko nyina make farabugu ko olu minun ngun degune do kunyani balo tara kata shuru ka Bwajabate akuni yata kalaje ma minun be nolu degune kundo abanabato walma degune u bela jire sara katu kachila kata kasage ke damuni lafiala minye bajangara marai ani endeliman tesit armeye susuluke Bwajabate ka don abawulika jo buluka panguru minun bitasuma buda Bwajabate ka don aye negede shuru nununga sebenekala ko abora udaka mabe sabula terrorisi Bwajabate ka do chemmi vara ya abima biduru ani mashigimbo Bwajabate ka do dugu ko dugu baraka fasugula sebenekala ko no fana iboy ibaye ka fo o cheve minyu ujaba la sabai tasuma blalula ko jeni pikopu ani moto bisaba Bwajabate ka do o tianu bulo bajangara tasuma kero fana ka terrorisi muga ani fla Bwajabate ka do o yolu fana fa kasoro marfa PKM o fla minye aka 47 wulu fla lance rocket type rep la hawla wala quwwata illa billah eja babanju u labene do kojugu RPG 22 Bwajabate ka don chargeru ikado mugu ani kishe ikado minu mutu jafe uko mima detonateur électrique Bwajabate onanyu ana chama de uye tasuma blani bela jilela sebenekala ko abwa minye pick-up kele kia kele ani moto were olu fana tasuma blalolu la aywa anga sura sukulu fe ku bela jile tade tien ni ngunya sebani anya minza lo ka bo scorpion kono bunde ni ngome kana mo debe tiga dongo kura info matin so madala kura sebenekala to ye Abdoulaye Ouattara ko blocus continental kana mo deba tungora ko ali bi minye to sera to ye no de yanga kelega cho ka wuli anuka ngana ye sebenekala ko minye der bukane ibay ka fo uyengane ya soro sebeningela ko ni korole kuma mugo baw kuma fo ramo da batu rambe domina ko bi mi chien jalande be fo min ko ni anga kereke chewye ibay ka fo kata keneka ninka toro simine ka fa ka teme no yera ye sebeningela ko arme wuli kramo da batu ra janjo de be fo ako minye kalo teme no ye marsi kalo ako uye munumunu salo minke kramo da batu ra ibay ka fo akara kuna wulo belele bay sebeningela ko ako Mali aleni Nigeria danche kono minye Mali armée ka panguru ye u ye munumunu salo min bolo dain kramo da batukora min koni ye dugudon yera de ni seria di ko ye u ko ulu ye minye kulu be kuma woni ala che ko Mali armée bi ko yelama dona ko la
Sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ Daba Tunkara min ye Bamanju ye terroriste jɛrɛjɛkulu minnu bɛ i b'a ye k'a fɔ n'o ye EIGS ye ale ni EEI ye karamɔgɔ Daba Tunkara b'a ye k'a fɔ nin bɛɛ lajɛlen kalansolen bɛ ɲɔgɔn na u n'u ka marifaw u n'u ka maramafɛn cɛjugu sɛbɛnnikɛla ko u ɲa de kɔni danbe ye nka min kɔni Ander Bukan ye karamɔgɔ Daba Tunkara e ko sɔɔni u tɛna kɛnɛ bila de sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye pankuru ye karamɔgɔ b'a fili cogo min u b'a fili ten a ko i b'a fɔ k'an bɛ gɛri kɛnɛ kan a ko mobile de bɛ ka pan ka yɛrɛkɛ kuma tɛ adamaden ma a ko min ye adamaden suma ye o de yɛrɛkɛlen bɛ cɛncɛn ka fan bɛɛ i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na dɛ dugawu kɔni olu ka najara sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ Daba Tunkara min ye sanfɛmaw ye n'olu tilenna k'u fa dugumamɔgɔw bɛ t'u tɔni lase minnu bɛ n'olu kɔni nin ka gɛlɛn sɛbɛnnikɛla y'a yira k'a fɔ olu bɛ saloni ka na n'olu ye a ko terroriste mun bɛ bolo la an bɛ don min na ko bi ni Mali kasobon tɛ ɲini ka fa dɛ sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ Daba Tunkara min ye ni terroriste ye ti ban ka da mun de kan mun ni mun de bɛ janfa jugu kɔnɔ ni maramafɛn cɛjugu bɔra yɔrɔ jumɛn na sɛbɛnnikɛla ko Mali kɔni tun janfalen bɛ nka an bɛ don min na ko bi karamɔgɔ Daba Tunkara min ye janfa kɔni a tiɲɛna kana se ka dugula lakari ye tantigɛ maa ye a ko maa minnu ye ni marifa cɛ ka di terroriste ma u bɛ min maa minnu ye ni terroriste jukɔrɔma tintin maa minnu ye nafolomugu cɛ ka d'u ma u bɛ min karamɔgɔ Daba Tunkara min ye ni maa kofɔlenw ye e ko sɔnni u bɛna sigi u sentigɛ kɔnɔna la ka min ye malo panparanpan ye sɛbɛnnikɛla ko a ko Mali armée karamɔgɔ Daba Tunkara u ye maa minnu daji o tuma su kɔni fɛnfɛnlen bɛ yen minnu bɛ n'olu kisira dɔɔni o tuma olu ye suraka waati kɛ k'u sentigɛ ka di ni hali ni bolibafɛn sɛbɛnnikɛla ko maa joginnenw olu kɔni bɛ k'u kunda min ye Niger jamana kan o tuma k'u bɛ t'u yɛrɛ furakɛ a ko Mali armée taar'u kunbɛn fiyɛ kɔnɔ karamɔgɔ Daba Tunkara min kɔni tigɛma don fɛnɛ la a ko min ye Mali ni Niger ye i b'a ye k'a fɔ dugumisɛnnin fɛn fɛn bɛ yen a bɛɛ falen don terroriste banabaatɔw la an bɛ t'u nɔfɛ o a si tɛ to yen min ye sɛbɛnnikɛla n'o ye Ablaye Ouattara ye a ko bi ko ntanan kɔni o kan ka fɔ an ka cɛdenw ye k'u ni ce u ni baara k'u ka tɛmɛ n'a ye kunnafoni filɛ an ye min bɔ info matin kɔnɔ a ka bi bɔli don jɛ ka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginnɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye Jeka pip. Karamɔgɔ bala cogo bɛ di Wajibate kɔnɔ minnu gamaji ye kelen ye olu de bi pan ɲɔgɔn fɛ Wajibate n bɛ n bolo bugɔ ka don n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'Express Telimankɔrɔ miliyari 3 sefa wari Wajibate o de ɲɛma tununnen don min ye CMDT Nangɔ Danbɛlɛ ani Baba Berete Wajibate k'a dɔn wari in tununnen don nin cɛ fila ni ɲɔgɔn cɛ sɛbɛnnikɛla ko kɔnɔ dagalajan fila olu tɛ ɲɔgɔn ɲɛ fiyɛ sɛbɛnnikɛla ko min ye dankɔrɔ ale de ka wuli ka jɔ ani sɛgɛsɛgɛli bɔra ni nin ye vérificateur général min ye Musa Jara ye nin ye Musa ka sɛbɛn ye a ko CMDT yɛrɛ a bi sigi senga don min kana bila bila min ni min fɔra a dabɔra min kama Wajibate k'a dɔn nangarabaw ye ŋanamunin ka k'u sɛgɛ ye sabula CMDT Wajibate i b'a ye k'a fɔ bila kɔnɔ tɛ n dolen ye n'o tɛ Wajibate k'a dɔn cɛkɛda don min sigira n'a sɛbɛnfɔ lajɛlen nunjuru bɛ Bamakɔ yan juin kalo tile 22 san 2001 yɛlɛma kuraw de donna a sariya bolow la ani taabolo kuraw n'o tɛ a sigira min kan o de ye ordonnance numéro 06 CMLN min kɛra février kalo tile 5 san 1975 Wajibate k'a dɔn a donna man kɛ ma CMDT i k'a dɔn baraba 4 o de taara ni ka d'a ma a baara bɛɛ lajɛlen ɲɛsinnen bɛ kɔɔri de ma a kolo ani min ni min bɛ se ka bɔ a la a ko bara 4 i b'a ye k'a fɔ min ye Sikaso jamana ye ka taa min ye Kulukɔrɔ ye ka taa bila min ye Fana ye ani Kita Wajibate CMDT ye a bara 4 de kun fɔra nka min fana ye Jabala wɛrɛ ye n'o Kutala o fana ɲɛfɔlen kun don sɛbɛnnikɛla ko min ye nin ɲɛmaaso ye k'o de ma administrateur général o de bɛ bila ɲɛmaa la Wajibate n'i ye ko in ta k'a lajɛ a baarakɛlaw a n'a ɲɛmaaso i k'a dɔn a sɛbɛnfura tigilamaw n'i y'a bɛɛ lajɛlen ta k'a lajɛ an bɛ don min na ko bi Wajibate a bi maa ba saba bonyanko i k'a dɔn ni baaraw golobara o bolo bɛ don ca la n'o tɛ CMDT yɛrɛ la Wajibate sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye maa ba 2 ani maa 20 Wajibate i k'a dɔn olu de bolo bɛ ca la sa kalo 12 n'i y'o ta k'o lajɛ nafolo kasabi ani makamani sɔrɔ min bi bolo da a bolomadalen don kɔɔri feerelen ani kɔɔri kolo olu feere wari dɛ CMDT
CMDT ka sɔrɔ bɛɛ lajɛlen bi bɔ nin na miliyari 1000 a miliyari 1000 ani miliyari 71 ani kunganfɛ Wajabate o de sɔrɔ ye min kan ka bɔ a la Wajabate n'o bi don makamafɛn damada la miliyari 1000 ani miliyɔn 150 sɛbɛnnikɛlaw ko minnu fɔlen don o ye nin ye wulikajɔ bolo kan ni jateminɛ Wajabate k'a dɔn i mana kɛ forobafɛn kunna sɛgɛsɛgɛli ye wajibi ye vérificateur général i k'a dɔn o ye munumunu salo kɛ munumunu salo min kɛra bɔ kɛra kalama k'a fɔ foroba baara yɛrɛ kɛcogo Wajabate a n'a minɛcogo sɛbɛnfuraw ani taabolo kan ka kɛ kɛcogo min na majɛba de bɛ yen hali min ye sɛnɛkɛlaw ta fanfɛla ye sɛnɛkɛla ɲɛmaw Wajabate l'impôt ani fɛn minnu kan ka sara keleku bɛ nin bɛɛ lajɛlen na Wajabate n'a ma ɲɛ k'a fɔ o don o kuma vérificateur général a y'a loué ka sɛbɛnfuraw kɔrɔta k'a ye k'a fɔ min ye jateminɛw ni hakilinaw ye i y'a dɔn vérificateur général ye ale de to a ye ko Sanba Alhamudi Babi n'i y'ale y'i ka da la don o don Wajabate i ka denbaya tɛ sɔn sɛbɛnnikɛla ko a ko CMDT sɛgɛsɛgɛli Wajabate k'a dɔn u taara sɛbɛnfuraw ta k'u lajɛ n'o ye registre ye Wajabate k'a dɔn fiɲɛ b'o la wariw doncogo ani wariw bɔcogo fiɲɛ b'o la Wajabate k'a dɔn nafolo kasabiw a dicogo fiɲɛ b'o la wari yɛrɛ kan ka dilan cogo min na bɛn kɛra hakilina minnu kan n'o bɛ farafinna jɛrɛjɛkulu kɔfɛ n'o ye OADA ye Wajabate k'a dɔn keleku ani gasi b'o bɛɛ lajɛlen na sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye a ɲɛmaaba ye CMDT Wajabate i k'a dɔn ayiwa jateminɛ ba ma kɛ jateminɛ minnu kan ka kɛ n y'a f'i ye ko daminɛ na cogo min i k'a dɔn waaba minnu bɛ yen n'o bɛ daminɛ Sikaso ka taa yɔrɔ wɛrɛw la Wajabate ɲɛmaa minnu bɛ sigi yen n'o ye administrateurs généraux ye i k'a dɔn olu hakilinaw fana ani ayiwa minnu yɛrɛ farali don k'u ka wari don CMDT la actionnaires olu bɛɛ lajɛlen i k'a dɔn fiɲɛ donna nin bɛɛ lajɛlen na n'a dun ma ɲɔ kɔsa o tuma i k'a dɔn basi ka bɔrɔtɔ sɛbɛnnikɛla ko basi bɔrɔtɔtɔ a yera k'a fɔ bɛlɛmisɛnnin b'a la ni bɛlɛmisɛnnin yera a la Wajabate k'a dɔn o ɲɛ de bɛ fɔ o ɲɛ bɛ ɲini a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Wajabate k'a dɔn a bɔ vérificateur ka sɛgɛsɛgɛli a taara laban min na o de ye tribunal ye grande instance commune sabanan o ka bolofara min bɛ yen o ko min ma pôle économique et financier Wajabate ko talen don ka di olu ma a ko n'i y'a ta k'a lajɛ sɔngɛra min ma ani fiɲɛ bɛ ko damadɔ la Wajabate o kɔni ye kɛnɛkan jalaki ye yan'a tɔ ka ye sɛbɛnnikɛla ko i b'a ye k'a fɔ wari bɔta dɔ fara la ko kan miliyɔn 16 ani miliyɔn 100 ani kɔ o kɔni kɛra sugubuloden sugubulo min n'o taara k'o jɛnsɛ ten min ɲɛ yɛrɛ ma sɔrɔ ka dɔn o fana k'i bɔ yen Wajabate i b'a ye k'a fɔ CMDT a ka sɔrɔ banbali dɔ bɛ yen Wajabate k'a dɔn ayiwa u bɛ kilasiw min ye lɔkɔliso ni fɛnw ye k'o jɔ Wajabate k'a dɔn fiɲɛ yɛrɛ o fana wariko la o tɛmɛnen kɔfɛ min ye a fɔra ko ka ayiwa sira dɔ dilan sira min ni siraba bilen don ka bɔ Sungunba ka taa Zangaso Wajabate i k'a dɔn sugubulo miliyɔn 80 a n'a kunkanfɛ o fana ma ɲɛ sɛbɛnnikɛla ko fiɲɛ caman de bɛ yen miliyɔn 80 ani miliyɔn 2 ni 30 n'a kunkanfɛ Wajabate i k'a dɔn o fana juru taara ye i k'a dɔn ayiwa patantu ani fɛnw sara cogo la Wajabate min n'o o fana ɲɛdɔnna Sikaso miliyɔn 600 miliyɔn 22 ani 2 Wajabate k'a dɔn Kucalakaw fɛ yen o fiɲɛ fana yera sɛbɛnnikɛla ko a ka ca fo k'a fɔ k'a to ten ni dun y'a wariw fara ɲɔgɔn kan Wajabate i k'a dɔn miliyari 3 sefa wari sɛbɛnnikɛla ko nin de kɔni gɛn bɛ majɛ ye maa si t'a dɔn miliyari 3 in i k'a dɔn a taa bɛ yɔrɔ min na a kelen bɛ i n'a fɔ to bɛna nugu la a ko n'i ye kow ta k'u lajɛ Baba Berete maa ye bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ maa kalannenba don wa maa sɛbɛba maa ɲɛnɛmaba baarakɛlaba Amadu Tumani Ture ka waati la bɛɛ lajɛlen ko nin jɛ in nin tilennen don i n'a fɔ régli nka an bɛ don min na ko bi Wajabate k'a dɔn fiɲɛba yera a nɔfɛ ale bi baara in daminɛ don min Nango Dambɛlɛ banabaatɔnin don o de tun ye ministre ye Wajabate ko in fiɲɛ nana bala u ni ɲɔgɔn cɛ maa si den kelen t'a dɔn Nango de don wa Baba Berete don wa Wajabate i k'a dɔn fali bɛ ye sɛgɛ kɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko nin ko tɔ kɔni bɛna taa ɲɛnabɔ min na Nango walima Baba nin dɔ la kelen kɔni walima u fila bɛɛ lajɛlen bɛ taa da kasoba kɔnɔ sabula miliyari 3 in a dilen don minnu ma n'o ye pôle économique et financier Wajabate olu ti nɔrɔ fɛn na abada n'u ma nɔbɔ a ko an bɛ don min na ko bi Wajabate CMDT u y'a da
kolondi k'a filengolondi CMDT Bojabate k'a dɔn forobafɛ u y'a jɛ ni k'a yɛrɛ kɛ Bojabate makari ko da de bɛ CMDT la n'a fɔra maaw de bɛ soli ka wuli i k'a dɔn ka sɛnɛ kɛ u wɔsi ni u ni na maa dɔw dalen bɛ ka k'o dun Bojabate o ye kɛwale min jɛ ka jugu cɛmancɛ fanga kɔni Bojabate k'a dɔn an y'a bisigi ni ka da la k'a fɔ sonba bi jamana in kɔnɔ Bojabate a b'a bɛɛ lajɛlen walaki ka taa da kaso la Allah Baba Berté nango Allah ni mun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Express kɔnɔ Télémankɔrɔ karamɔgɔ de bɛ tigɛ don ko kura min ye journal tɔgɔnta ye sɛbɛnnikɛla o de ye Seydou Diallo ye Seydou ko karamɔgɔ daba tugura min ye jigi waro dɔ nana malidenw na o de ye Ala ka sunkaloba in ye sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ nin kalo lɔhɔrɔmaba in karamɔgɔ daba tugura min ye malidenw ye tile b'an kan sɛngɛ b'an kan an yɛrɛ dama bɛ ɲɔgɔn kan an na ɲɔgɔn faa fu sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye ko taabolo lajɛ a ko min kɔni ye ministère du commerce ye karamɔgɔ daba tugura ale kɔni y'a yira k'a fɔ ka kɔn sunkalo ɲɛ min kɔni malidenw ye kankan kelen sigi b'a fɔ tiga tulu karamɔgɔ daba tugura ko feerefɛnw sɔngɔ tɛna yɛlɛ a ko malidenw Mali min kɔni magasin bɛɛ lajɛlen fan bɛɛ dɛbɛ a ko so ti ban dunfɛn tɔw ti ban aw bɛ fɛn o fɛn san sunkalo kɔnɔna la si tɛ ban ka jamana in kɔnɔ jamana yɛrɛ kɛmɛ ka sɔngɔ jigi belebeleba kɛ ni ka wari ta k'a di juru ma o kana ni dumunifɛnw ye sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye exonération ye karamɔgɔ daba tugura min ye CFA wari miliyari 200 bɔɲɔngo ye jamana jɛr'o kɔ ni k'o labila juraw ye karamɔgɔ daba tugura ka t'u doni dumunifɛnw na ka na n'o ye jamana in kɔnɔ a ko o nunjuru bɛ ministre mun bolo o de ministre Mahmoud Ould Mohamed ye n'o ye ministre jalamukotigi kɔni sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ daba tugura ale kɔni fana jigi o ye DGCC min kɔni baara ye k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ a ko DGCC maa min bɛ o de ye Bougadari Doumbouya ye a ko min ye Bouga ye ale kɔni ye wulikajɔ kɛ karamɔgɔ daba tugura magasin o magasin bɛ yɔrɔ yɔrɔ la Mali juraba fɛn fɛn bɛ ni ka taa bɛɛ ka yɔrɔ lajɛ ni ka assurance di malidenw ma sɛbɛnnikɛla ko min ye kuma duman minnu fɔra o kuma feerefɛnw sɔngɔ tɛna yɛlɛ feerefɛnw tɛ mange karamɔgɔ daba tugura sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ k'a bɛɛ lajɛlen kɛra kuma ni cɛ ɲumanw ye kisɛ tɛ kuma minnu na a ko min ye Bouga ye a sɔnna ka nin kuma dumanbaw fɔ min y'a ka ministre ye o sɔnna ka nin kuma dumanbaw fɔ ko fali bɛna ye sange kɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ daba tugura nin bɛ se ka kɛ cogo di min ye kuma duman fɔ ye ko dɔ kɛr'o la ten sa sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ colonel Assimi Goïta tile malidenw mago tɛ kuma duman na bilen dɛ an mago bɛ kɛwale de la wa kɛwale ɲuman a ko min ye malidenw ye dɔ kɛra nɛgɛnni na ten sa kabini politikimaaw ka nɛgɛnni an bɛ surasi fanga la bi surasiw mago tɛ nɛgɛnni na olu mago bɛ kɛwale de la a ko surasiw y'u wakili da maaw ma kan u kan ka misali yira malidenw na sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye sunkalo kalomaba in ye karamɔgɔ daba tugura kabini jɔ kamanagan de bɛ malidenw na sukaro kɔni o kɛmɛ tɛ san sɔngɔ danbo kan tulu nɔnɔ malo ka taa bila dunfɛn wɛrɛw la karamɔgɔ daba tugura i b'a fɔ k'an tɛ jamana kelen kɔnɔ min fɔra ministre n'a ka DGCC fɛ ani min bɛ sugu kɔnɔna la o tuma k'an bɛ yɔrɔ jumɛn na sɛbɛnnikɛla ko jɔn ta ye tiɲɛ jɔn ta ye nkalon ye a ko tiɲɛ bɛ nasanaw de bolo n'olu ye min ye o de ye Bill Haki ye sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ Mali sugu bɛ dabolo min na n'i ye jura min ɲininka o b'a fɔ an taara ta gɛlɛya kɔnɔ wa an b'a feere o gɛlɛya kɔnɔ jamana dun ko n'o kɛra juraw u ye Bougadari u y'a janfa dɛ sabula u bɛɛ n'a ka di o fɔra bɛɛ ye yan kalo 2 de kɛ o fɔra bɛɛ ye yan Mali yɔrɔ tɛ a ma yaala yɔrɔ min ka taa sɔngɔ ni fɛnw kɛ an y'o kumaw fɔ yan n'o kɛra o tuma jɔn ye janfa kɛ juraw tɛ naam sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ daba tugura min ye Mali impôt ni taxe ye CFA wari miliyari 200 o tɛna se ka dun fofalaki f'a nɔ ka ye a dun nɔ ma ye fɔlɔ dɛ ministre Mohamed Ould a bɛ ale de nɔfɛ wa walima a bɛ Bouga de nɔfɛ wa Bougadari kɔni tɛ o Bougadari kɔni tɛ o sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ daba tugura min kɔni ye malidenw ye ni kulekan tɛ fila san da bɛ ɲini ka fara min kɔni ye kalo ye karamɔgɔ daba tugura o ye dɔɔni kɛ taama bɔ sisi ma bɔ e ko nin ko in na bila ten min ye docteur Choguel Kokala Maïga ka taa bila colonel Assimi Maïga min ye Assimi Goïta ye karamɔgɔ daba tugura e ko u na nin ko in bila ten sabu ne nin ko in bilala ten k'a bɛ kɛ dɔ ka dimi kan dɛ kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ journal tɔgɔtan kɔnɔ a ka bi bɔli don Bakɔrɔnin min
mana saka bugali juru to ala o wolo de be ke jimbe wali bate mbi boni sebe mi nuka ma l'express ma mi nye sebe ni nge ato de kum musa jara yalma energy directeur kurai ngalu ndigala de dowa wali bate abani ngamale ngatnya foka dogo sebe ne kala ko akunni ya taka laje ni laban wo laba ni na kungose mali fama ma directeur ngoni atitnya fo abi nye de tugu ka hada madde laje ninga ngalo tige para wali bate ngalo ere mi no bi korobo shuma ko dugu majje sebe ne kala ko akunni ya taka laje central thermique min be sira koro boje bate ni ya taka laje groupe belebele ba shegi ndebe onga bi doni mina ko bi nani o de barakata ma wasa yele kanatige février kalo kile muwa ani wolovla temeni boje bate ika don awa megawati ndo nyadon onake ika do kura fanga mi no bibo edem SA directeur kura be abinde ka wati bo boje bate ika do wulika do buluka ni jatimine kurandege barika bunya ani hakilina ika do nyinaza kamni klima bora ale de wulila ningata CMT o ma minu ndara fe wasa kaseka nyedonike ka famiyali soro akuma CMT aya hakilisi kura tigeli ble Bamako walma malikono ni nyo bane sabula anya wulika jo bele jelenge anya hakilino be fara nyoanga minye Bamako na lamine amugo be kura fanga mina ode 400 megawati onga ambi doni na kobi ikado wulika jo ni jatimino buluka dabali kura tigera fere kura tigera ikado ka dafa kura ndiga koni hanni kura tigera airfla atina temo ka ble ka sababu ke minye wulika jo ni jatimino yi angileme ka bara kura minge bata abeni vodo mi ni wasai abeni vodo mi ni kwa ngorotai ako awa edem SA directeur kura kureshi konare ode atoy bojo bata yalma abeni vodo mi o dalu jumai ngumba bulu abeni mbara nge domi dalu jumai ngumba bulu ako awa wulika jo buluka furo babara kala ni karanyamai aleka ministry bi nyejala defo ministry de l'énergie minye abo dangoroba nyi utingalo ndiga mai obi nyejala defo itaku ngalo tike ka modo kumalana sebone kala ko ni fe mi zeti iti se ka minge iba tinyafo fere minga nga tige dabali minga nga tige ibo fona fo bojo batenga ni ya fo mo nyana ka fo ni ndeke ble o shuma ko dugu majje bojo bate ikadu nanake directeur général edemu minye kureshi konare bojo bate ikadu akangalo darakana ka pambara sebone kala ko shitu ko dugu tije yalma dangoro bayi yalma quartier do be abise wa falaje sukura minye banagabuwi 1008 logement bojo bate kado yirma jo olu do bekle kele mumeke kura yere teteme olu ka favela la yalma abu kalama wa opma ale beni ndalu yin votugodi sebone kala ko dorete ikado abwa mi mbendiai nga biro kono na kadi e fama ya nige bena sa kalu tan fla kosmuti bongana bojo bate onyesranya de ikado ngana bwala dundala o de babla ni ngalo ndiga bayna wa ngale to mebe sebone kala ko yalma barakala minumbi kana ko ludi bin ngalo tiga wa ngale bu kana walma ayere de tanye don wa bojo bate ni bele jele ngali ami donim na kobi bojo bate ka do kurango yin yadi mi burai ko dimi burate sebane kala ko awani gelana na ami chamanje fanga dila ni tinya fora bojo bate jamana do mba famya ni mbe ni ntise ka ken ntise ka ken iko tinya jala fo jamana do ndege bojo bate ka do debi laba ni ngunye sebanye anya mi mbo express ko no telebangoro karamo de betika do le ogon sebane kala atoka ko achité sebane kala ko angata primature la sebane kala ko minye ishaka sengare karamo de batungora nale tunye shugal ko kala maiga ka directeur de cabinet bara ko ni blale kalu nani doron e ko amatla ka sekin kana de sebane kala ko ako mali akumati foka ba dongo do ko kura dongo do akinna kura ako minye ni chokoroban ye karamo de batungora are shibe sam bi wolon vla ni sam wolon vla la ako ayi doke femu ma ke foroba bara ya chamanko la ani minga kambi odes kana fie boy sebane kala ko docteur shugal ko kala maiga ale tunye dana taka daka ni ka ka directeur du cabinet ako min ko ni lablali nana ke sabo asigana ka bambara bana ako minye chokorobai karamo do batungora no ye ishaka sengari ye atara kalonna ni ndoron shugal ko kala maiga tamasra mita ninga tamokti karamo do batungora malido ne sinaka balika minye ninga chokorobai shugal karafe fo do bu nye chongo sugo wa chiande duwa sabani kala yira ka fo de kele min ko ne bona na ka kalama le ko ne ako segasege ninga segasege ka tabolo da kisaka ka yira ka fa ko bil hak abora directeur de cabinet jorola akara conseil spécial
sɛbɛnnikɛla ko maa kelen ɲɛ wɔɔrɔ fiɲɛtɔ jugu la wa a ko min ye ni cɛkɔrɔba in ye ka taa ka tila ka segin tuguni a ko Choguel y'a kɛ ka da mun de kama a ko ale ma ko ɲini yɔrɔ janna koyi a ko n'i ye Choguel ka parti lajɛ karamɔgɔ de b'a tɔgɔ n'o ye MPR ye a ko min ye cɛkɔrɔba in ye karamɔgɔ de b'a tɔgɔ i b'a fɔ min kɔni ye secrétaire politique don a ko dɔwɛrɛ tɛ a ka segin k'a bɛ bila o minɛn nin kɔnɔ a ko n'an dun ye ko kɛ politique ko ye k'a bɔ jamana koya la karamɔgɔ de b'a tɔgɔ ko an ma tila fɔlɔ dɛ a ko nin dun kangari taara k'a da colonel Asimi Goïta ye min ye fangakɔrɔ binna fɛn minnu sɔrɔ o ɲana wɛrɛ kana k'a ka fanga kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko maa min yɛrɛ nin kuma fɔ k'a bɔgɔla dɔn min ye fangakɔrɔ binn'o ye o ye Dr Choguel Kokala Maïga nin ka yɛrɛ ko bɔ yen sabu Ibrahima Boubacar Keïta jalaki taara k'a sɛgɛrɛ maa fami dabɔ a ko min ye Choguel Kokala Maïga a ni maa minnu jɛra ka baara kɛ M5 kɔnɔ karamɔgɔ de b'a tɔgɔ ko min kɔni primature an bɛ don min na ko bi a sɔnsɔnnen b'o la tewu sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye primature n'i y'a lajɛ tuguni Choguel Kokala Maïga ni maa minnu fana jɛra ka baara boloda n'o y'a ka tɔndenw ye MPR olu fana kɛmɛ ka primature fa a ko min kɔni Choguel ye o kuma k'a tɛ den dɔ k'a kɔ don a yɛrɛ ma koyi a ko min ye Malikura ko tɛ se ka jɔ kan kan dɛ a ko min ye Sengare ka segin tuguni ka na min kɔni primature kɔnɔna ye karamɔgɔ de b'a tɔgɔ k'a kɛra sariya kan sɔsɔ belebeleba ye min ye colonel Asimi Goïta k'a n'a sigi ka nin lajɛ wa n'o tɛ ko primature a tɔ fana kɛmɛ bɛ gɛrɛn ye dɛ conseil spécial d'État wa conseil a kɛra o ye sisan alors où est le conseil problème spécial directeur de cabinet kun don a taara dɔrɔn a ka baara banna directeur de cabinet ya banna a tilala ka segin ka kɛ conseil spécial ye un directeur de cabinet c'est un homme de dossier ni a y'a wele k'a kɛ conseiller Bɔjɔtɔ n k'o kɔrɔ de ye hakili tɛ minnu na e bɛ min ni min dɔn i ka fara n kan an ka jamana baara kɛ ne m'a dɔn o fana o y'a mankan ma yɔrɔ jumɛn ye i bɛ cɛkɔrɔba cɛ san kɛmɛ ta k'o kɛ conseiller kɛ i ka maa min b'i la di nka sɛbɛnnikɛla ka kuma in bɛ min kan ale de y'a sɛbɛn ale ko MPR maa don M5 maa don malidenw tɔw sigilen bɛ olu ma hali kalo kelen k'a la fɔlɔ ne ko n'i kɛra faama ye o i b'i jugu ta ka bila i kɛrɛfɛ yan o ka gɛlɛn baara banna o ka gɛlɛn dɛ naam sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ de b'a tɔgɔra min kɔni ye primature ye siga kɔni tɛ min na M5 RP ale ni Choguel Kokala Maïga ka tɔn n'o ye MPR ye o kuma kulu de faralen bɛ ɲɔgɔn kan ni ka baaraw boloda kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ le Ogon kɔnɔ HT ale ka sɛbɛnni don Bɔjɔtɔ su m'a tigɛ min ye Tezara premier n b'o min sisan kɔni n'a hakili to a ye n t'a min o n'a mi sisan cɛ ɲuman kana i kana kɛ ayi kana kɛ dɛ n bɛna Tezara de san k'a jateminɛ suntigɛ min b'a kɛ dɔrɔn n bɛ n da fa a la ni gbɛlɛ ko gudun n bɛ n da fa a la nɛgɛw kɛra fɛ jɛ ka pep karamɔgɔ de b'a tɔgɔra n taara n nana datigɛli wɛrɛ t'o la siga t'o la n bala cogo bɛ di Bɔjɔtɔ n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'informateur kunnafonitigi hali a bolo ko siɲɛ 687 ani 7 kosɛbɛ Bɔjɔtɔ banfila kelen kunkolo 2 banfila laban bi fara ni ala ma jan kɛ parti politique min bɛ n'u k'a ma ko PSDA u bɛ sɔn k'a da kolondi k'a filenkolondi politique ko kuma a kana bɔ u da bilen Bɔjɔtɔ nin kɔni bɛna kɛ fɛn ye min na kɛ siɲɛ fɔlɔ ye n'a kɛra dɛ Bɔjɔtɔ k'a dɔn maa caman kɔni wulilen bɛ k'i cɛsiri sabula a tɔn yɛrɛ ɲɛma o tɔ de ko Ismaila Sakɔ sisan dani in ka sɔrɔ ani kiiritigɛlaw baara ka ɲɔgɔn ye sabula a da fiɲɛ bɔ cogo man ɲi Ismaila Sakɔ président parti politique min n'u k'a ma ko PSDA Bɔjɔtɔ k'a dɔn a welelen don bi kiiritigɛlaw fɛ yen ka d'a kan a ye kuma dɔ fɔ min burukutulen don i k'a dɔn a ye kuma fɔ kuma min n'a jɛngɛnnen don fo k'a fɔ k'a to ten sariyatigiw ka fɔ la Bɔjɔtɔ a ye min fɔ kuma jɛngɛnnen in taara ka ɲɛsin camancɛ fanga ɲɛmaaw ma kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna min ye fanga ɲɛmaa ye premier ministre par intérim Bɔjɔtɔ k'a dɔn a ye kuma dɔ ta ka ɲɛsin o ma o kɔni de filɛ ka kɛ sababu ye k'a se kungo ma a fɔ fo sariyatigiw k'a wele a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ka tɔn yɛrɛ n'o y'a ka politikitɔ ye ala de bɛ jan kɛ o fana la sabula dossier minnu dalen don ka ɲɛsin a ma Bɔjɔtɔ i k'a dɔn k'a ye kuma bana min nin fɔ a ye kuma jɛngɛnnen fɔ min kɛra octobre kalo tile 30 san 2022 Bɔjɔtɔ i k'a dɔn Ismaila Sakɔ a ko min ye gouvernement ye premier ministre min bɛ yen Bɔjɔtɔ i k'a dɔn o ye wale ɲuman dɔnbali ye a ye kuma cɛjugu caman de fɔ Bɔjɔtɔ o tɛmɛnen kɔfɛ o n'a kɛ ayiwa maa min n'o kɔni ɲɛji bɔ ka teli Bɔjɔtɔ kuma bana minɛ sɛbɛnnikɛla ko nin ye kuma cɛjuguba ye kuma cɛjugu min n'a y'a
se koma i k'a dɔn nin kɔni mina k'a siɲɛ fɔlɔ ye parti politique Mali kɔnɔ Bɔjabate k'a dɔn gɛlɛya k'a ta k'a sɛgɛrɛ fo sariya bunna ko ka walima a ka daakolon di k'a filenkolon di walima parti yɛrɛ kana kuma bilen nin mina k'a siɲɛ fɔlɔ ye dɔw y'a jira Bɔjabate i k'a dɔn n'o fana kɛra o ye dandɛmɛko ye ka sababu kɛ min ye parti politique n'u kɛra k'a fɔ u tɛ se ka kuma u tɛ se k'u firifiri Bɔjabate i k'a dɔn u bi dangari kɛ démocratie la o caman kɔni ka hakilina o fana t'an bɛ ka ɲɛsin o ma nka min kɔni jelen don i k'a dɔn sɛba tɛ fɛn jugu ka kɛ a den kɔrɔ sariyatigiw bɛ min nɔfɛ Bɔjabate n'i ma ɲɛ i bi démocratie kɛ n'i ma ɲɛ i b'i ka baara kɛ baara in kɛ k'a sɔrɔ i ma dangari kɛ maa wɛrɛ la k'a sɔrɔ a ma kɛ ni nani ye a ma kɛ ni lajaba ye démocratie t'o sɔn o fana ma a ko wulikajɔ bolo kan ni maa min bɛ Ismaila Sakɔ dɔn i k'a dɔn maakɔrɔ donnen don jamana in kɔnɔ sabula a ka wulikajɔw ni jateminɛ dɔw ko nin ko tajuru sara de don ale yɛrɛ ka wulikajɔ boloda Bɔjabate ni ka taa parti politique sigi sen kan o bɛ faamu sabula i k'a dɔn fanga tɛmɛnen na a yɛrɛ kun b'i ja kosɛbɛ Bɔjabate i k'a dɔn chargé de mission kun don wulikajɔw ni jateminɛw politique kuma ani bɛn ani taama i k'a dɔn a kun b'o baaraw de kan k'o kɛ i k'a dɔn fanga kɔrɔ binnen in na Ibrahim Boubacar Keïta kɛrɛfɛdafɛla la Bɔjabate a dunnama in kama i k'a dɔn jamana gundo jamana kuma o kuma n'o bɛ fɔ jamana kɔnɔ ani dossier girimanw sɛbɛnnikɛla ko nin caman bɛ cɛ in kɔnɔ Bɔjabate ayiwa yalima ale kɔni a kɔlilen ni ka jɔyɔrɔ in bila sabula fanga min ani se min b'a ye i b'i ka fanga na yalima o sɔrɔbaliya de y'a se nin bɛɛ lajɛlen ma wa ɲininkali to bɛ bɛn nka min kɔni jɛlen don Bɔjabate k'a dɔn fanga bɛ maa na don min i b'i se kɛ don min n'i tɛ se ko la i mɛru kɛrɛda fɛ n'o tɛ Bɔjabate a fiɲɛ bɛ taa n'i ye nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ l'informateur kɔnɔ kunnafonitigi Nouvelle Horizon ɲɛdankura karamɔgɔ sɛbɛnnikɛla tɔgɔ ye Mahamani Ture Mahamani ko a baara ta n'an dun man tɔgɔ dɔn min ye dugukolo kɛlɛ ye karamɔgɔ daba tungara min kɔni a tɔɔrɔ na masiba a ko yarabi Ala k'an kisi a ko an ka taa Sahel Nioro min ye balimakɛ fila ye karamɔgɔ daba tungara dugukolo kɛlɛ de kɔni nana bangew ni ɲɔgɔn cɛ a to n ta to nin ne ta ye nin t'i ta ye karamɔgɔ daba tungara ma ɲa min kɔ kɔrɔkɛ ye marifa da jɔ a dɔgɔnin na k'a ningɛnɛ karaba kiriw cɛw sɛbɛnnikɛla ko o kɛra sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ daba tungara min ye dugukolo kɛlɛ ye i b'a ye k'a fɔ Mali dugu si tɛ bi ko ɲari tɛ a ko n'i y'a lajɛ min ye kɛnɛ fiyɛfiyɛw ye bɛɛ lajɛlen n'i ka sɛbɛnfura don wa dugu ni dugu kɛmɛ ka ɲɔgɔn haramu fo lahara sɛbɛnnikɛla y'a yira k'a fɔ balimaw kɛmɛ ka ɲɔgɔn haramu min ye sigiɲɔgɔn kɛmɛ ka ɲɔgɔn haramu a ko dugukolo kɛlɛ a ko Mali kɔnɔ a man ɲi a ko n'i ye jateminɛ kɛ min ye nin badenma fila ye ka si min ka bila karamɔgɔ daba tungara kɔrɔkɛ o de tɔgɔ ko Mamudu Bomu a ko Mamudu Bomu karamɔgɔ daba tungara n'i y'a lajɛ ale dɔgɔnin o tɔgɔ ye ko Bajɛ Bomu ye min ye nin balimama fila ye karamɔgɔ daba tungara sitani nana kulonkɛ k'u la min ye dugukolo nɔfɛ dɔgɔnin ale ma hakili sɔrɔ k'a to kɔrɔkɛ bolo wa kɔrɔkɛ fana kɛrɛfɛ ta ale ma hakili sɔrɔ k'a to dɔgɔnin bolo u y'a da tulu la k'a da jaba la karamɔgɔ daba tungara ma ɲa min ko o kuma futinana ɲɔgɔn kɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko min kɔni ye kuma juguw ye bɛɛ lajɛlen kuma n'u ɲɔgɔn cɛ ka dɛsɛ sokɔnɔna la a ma ɲa min kɔ sa u y'u ka kiiri tigɛ u yɛrɛ ye a na kɛ ni kɔrɔkɛ ale de bolo teliyara ni dɔgɔnin sɛbɛnnikɛla ko min ye nin don in kama fitinɛ nana jɔ u bɛ kuma jugu sereseri ka kɛ ɲɔgɔn kan min ye dugukolo dɔ nɔfɛ sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ kɔrɔkɛ kɔni n'o ye Mamudu Bomu ye ale filɛ k'i kari ka don a ka so kɔnɔ min ye pistolet artisanat dɔ ye ni k'o ta ka na n'o dɔrɔn k'a dɔgɔnin disi lajɛ n'a y'i kunja k'a k'a la ko toli kasi k'a ningɛnɛ saraka sɛbɛnnikɛla ko basikɛnɛ kɔni tigɛma don o la dugu ma min kɔni jama y'u bolo don ka kule n'u k'u kunda gendarmerie kan a ko gendarmew nana joona joona ni kana tigɛ k'a ku ye a ko min kɔni marifa u y'o minɛ sa k'a ɲininka mun de y'i bila nin na ko sisan ne ye tulonkɛ k'a la k'ale bɛ nimisa kɔnɔ ko nin y'ale kɛlen k'a dɔgɔnin de fa nimisara sɛbɛnnikɛla ko min ye kiiritigɛlaw ye ka sɛbɛn tara ka taa da olu ɲɛkɔrɔ karamɔgɔ daba tungara olu kɔni bɛ taa ɲininka dugukolo kɛlɛ nana nacogo jumɛn na min y'a tiɲɛ n'a nkalon ye fo ka taa se don min na sitanɛ bɛna tulonkɛ k'a la ni ka marifa in ta k'a da jɔ a dɔgɔnin na a ko n'a bɔra nin na a na kɛ bolodɔgɔnin tamasere u ka du kɔnɔna la sabu maa tɛna k'a fɛ bilen ale na kɛ kɛrɛfɛmaa ye sa n'a bɔra nin na a bɔtɔ don wa kunnafoni filɛ
Naam. An ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ Mamani Touré ale ka sɛbɛnni do karamɔgɔ. Wajibate. Naamu. Ngana kɔrɔ. O laban ye natigɛ wɔrɔ ye. Wajibate n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Nouvelle Horizon ɲɛdan kura. Hali. Wajibate k'a dɔn ngana minɛ ngana. Dɔn ayiwa don dɔ la kɔni i n'a kɛ cɛbakɔrɔ jitɔ ye. Sɛbɛnnikɛla ko. Min ye wulikajɔ bingannikɛlaw. I k'a dɔn u kun ɲɔ ɲɛnen bɛ Bamakɔ. Wajibate k'a dɔn kɔsɔn in na polisiso ka dɔgɔ. Min kɔni n dara ka kabako de kɛ. Hali. An ka taa polisiso min n'a bɛ Kalaban kɔrɔ. Wajibate u ka wulikajɔ. Ani sɛgɛsɛgɛli o de kɛra sababu ye. Nin ngana ba in. Nin bingɛla ba in. Nin maafala ba in. A n'a jɛɲɛw. Wajibate ni ka tɛgɛ da u kan. Kamalen yɛrɛ ye kamalenkɔrɔ kwale belebele jamanjan Wajibate k'a dɔn bɛɛ bɛ siran a ɲɛ nka commissaire divisionnaire Sadio ka tomo ta Wajibate k'a dɔn Kalabankɔrɔ commissariat a n'a ka cɛdenw Wajibate k'a dɔn nin badiba in u taara sɛdennin minɛ ten ngami a n'a jɛnya bɛɛ alamisadon min ye ayiwa marisikalo tile 30 tɛmɛnen ye u ye sɛgɛsɛgɛli kɛ sabula maa caman de bɛ minnu kɔni k'u y'a taamasiyɛn fɔ polisiw ye k'u bina ale kan walima u donna ka so k'u sɛbɛkɔrɔ dasi n'u ma moto minɛ u n'i ka téléphone minɛ na Wajibate k'a dɔn u kun bɛ u ɲɛda de masqué Wajibate i k'a dɔn nka sɛgɛsɛgɛli polisiw ye suba ye commissaire divisionnaire Wajibate k'a dɔn tumuta a n'a ka éléments u nana wulikajɔ boloda taamasiyɛn minnu fɔlen don u y'a sɛnsɛn k'a sɛnsɛn fo ka taa dɔn k'a fɔ kamalen dɔ bɛ a to a ye ko ST u k'a ma ko blindé kamalenkɔrɔ kwale belebele jamanja a ye ɲɛna yɛrɛ bɛ maanifi jatigɛ n'a tɔgɔ fɔra Wajibate e k'a dɔn bɛɛ lajɛlen de bɛ siran sɛbɛnnikɛla ko blindé kɔni e k'a dɔn u y'a démonté sabula u ye enquête kɛ ka enquête kɛ Wajibate u taara dɔn k'a fɔ min ye nin bingannikɛla jugu in ye min b'a ka nin ɲɛnɛba in kɛ blindé n'a jɛɲɛw don Wajibate u nana ko in yɛrɛ ɲɛdɔn i k'a dɔn mugutigini dɔ de sɛbɛ o mugutigini y'a taama ɲɔgɔn ye Wajibate k'a dɔn u nana sɔmi min kɛ blindé yɛrɛ sɔmi ka jan kabini a y'a dɔn k'a fɔ n'a mi cogo dɔn polisiw b'a kɔ a y'a ka so yɛrɛ bila koyi Wajibate ni ka taa yɛlɛma a bɛɛ a ka so de ye ɲamakɔrɔ kuranin a laban na sa ka yen yɛrɛ bila ka taa yɛlɛma fo Sabalibugu kalo 2 Wajibate a ɲɛma dogolen don polisiw kɔni bɛ dɔdɔlimanin na Wajibate k'a dɔn laban nana kunnafoni jɔnjɔn sɔrɔ k'a fɔ Garantigibugu Wajibate i k'a dɔn salle dɔ bɛ yen salle de musculation k'i kwa ni ka ayiwa disi in fiyɛ kwa i k'a dɔn a bɛ to ka t'o salle kɔnɔ ka taa disi kwa Wajibate k'a dɔn nana bil haki sɔrɔ k'a fɔ a bɛ sɔrɔ nin yɔrɔ in na nin don Wajibate kuma min n'a tila ka musculation na a labɛnnen ba a b'a fɛ ka bɔ a nana polisiw labɛnnen sɔrɔ a ɲɛ olu ye tɛgɛ da ka ten ngami dankɔrɔba in ma yugu yɔrɔ fɛ o yɔrɔ bɛɛ u ye ɲininkali busamisɛnnin guwana ani maa minnu bɛ tiɲɛni kɛ ɲɔgɔn fɛ a jɔnya 2 BD ani MD Wajibate a da sera olu tɔgɔ ma i k'a dɔn u taara tɛgɛ da olu kan mugutigini dɔ bɛ yen u t'a ye ko YS Wajibate k'a dɔn o fana ye u diɲɛ ɲɔgɔn ye min kɔni ka wulikajɔ ni cɛsiri u ka binganni in na u fana bɛ kunnafoni caman d'u ma min ye chef de brigade de recherche Samba Dambɛlɛ Wajibate u laban ye maa 3 in bɛɛ lajɛlen minɛ ka fara blindé kan tuma min ni ɲininkaliw kɛra a taara jɔ u la u ye binganni minnu kɛ maa minnu dɔɲɔna maa minnu darakila minnu ka moto minɛna Wajibate olu bɛɛ lajɛlen taara fara ɲɔgɔn kan o yɔrɔ bɛɛ maa 4 in bɛɛ taara ka t'u bila procureur ɲɛfɛ commune 5 na o tuma ayiwa sariyatigiw kan k'u sago kɛ sabula u bi jɛ min na maafajɛ jɛjuguba Wajibate i k'a dɔn olu tɛ ka tɔ mɔgɔw senkɔrɔ kabini kuma kɔni ŋɔyɔra ko ninnu minɛna Kalabankɔrɔ n'a lamini bɛɛ lajɛlen ko tabarikala mɔgɔw sirannin kun don seli ɲɛkɔrɔla in na Wajibate Bamanjɛ wali barika bɛ bonya kosɛbɛ sɛbɛnnikɛla ko maa caman kɔni ko tabarikala nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ ɲɛdangura karamɔgɔ ko an tɛ bi ta bila yan Wajibate an bɛ bi ta bila arajo jigisigi i k'a dɔn kɔna Wajibate i k'a dɔn n'u turulen don an na a directeur ye ani arajo lamɛnbaaw an ka foli ani tanuni bɛɛ nin sɛbɛnfura in bɔra an baarakɛɲɔgɔn la Fanakaw ka Japon Wajibate i k'a dɔn tournoi amical international basketball min labɛnnen don fédération malienne de basket fɛ a ɲɛmaaya talen bɛ ka di ministère de la jeunesse et du sport ma min ye finalu ye i k'a dɔn jumadon i k'a dɔn ayiwa 19 waati min ye ayiwa basketkɛ yɔrɔ min b'an fɛ yan jamana ni jamana minnu kun bɛ kɛnɛ in kan Mali Guinée Conakry Côte d'Ivoire ani Algérie a finale bɛ taa jumadon sa a bɛ kɛ pavillon des sports la Salimata Mayigɛ la ni Ala sɔnna bɛɛ lajɛlen welelen don ka ye kɛnɛ kan e ko mun
e ko an tɛ bita bila waati kɔnɔ wajibati waati kɔni nguruna nka an t'an ko don abada n'a ma taa an da ni alimentation ba in na wajibati i k'a dɔn min ye ase kɔnɔ immeuble bama k'a dabɔ ka ɲɛsin BMS ma dankɔrɔbaw sunkalo in na u jɔlen don bɛɛ jigi kɔrɔ min ye denmisɛnnin tɛ ko ɲuman ye Jama Noir Adama Traoré an b'a fo ni dɔn jibi waati kuruna an b'an kɔ kɛ nakɔ kɔlɔni kɔ ye farikɔnɔjɛkɛlaw i k'a dɔn olu bɛn'u da don fɛjɛ la surafana t'u ma dusu in na segin bi kɛ nin gafe kelen ka nɛgɛ ɲɛ 20 wajibati ni Ala sɔnna sini sɔgɔma an b'i kɛnɛ ka sɛbɛnkɔrɔ bi bɔ k'olu lakali Jimson control wajibati Daba Tunkara wa salam.